Mardi le 3 octobre 2023 an b'o o la bi an wulila ka se Abudu Ɲang ma an yɛrɛ kɔrɔkɛ don ka kaya ni jamana situation ye sabula aw bɛɛ b'a kalama depuis kunu a kuma kɔni cayalen don bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ko fɛn min ye armée malienne ye k'a kɛlen don ko ka kunda Kidal kan a kuma a ye dugu minɛ a ye diya minɛ an y'a kanu bi ka se Ɲang ma walasa ko mana kɛ a ko la a ka maliyɛndenw kunnafoniya la mais sani an ka tɛmɛ ni kuma ye an bɛ foli di Ɲang ma a ka foli bila o la an ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye Ɲang i ni tile an b'a ni tile an bɛ aw yɛrɛ fo aw ka wuli ka jɔ ni jija la fasoko la an bɛ maliyɛn bɛɛ fo ni waati ka Burkina peuple ni Niger peuple ni a autorités bɛɛ fo ka africains bɛɛ fo nin yɔrɔ la an bɛ mawuludu la n'o ye an ka alakiraba bangeni ye a denguli o bɛ bɛn bidonya in ma an ka sherifukɛ n'o ye Sherif Usman Madani Hayidara ye ale bɛ stade du 26 mars la su in na tuguni wajulu belebele kɛnɛ kan ni ala sɔnna ma an bɛ kɛ kɛnɛ kan ka silamɛ bɛɛ fo ka dugawu kɛ dilikaw ye dadɔnbaliw talen bɛ wuli olu nɔfɛ bi juguya la ko mawuludu tɛ kɛ n'o ye alakiraba bangeni ye an b'a fɔ n ko u ka muɲu nin ko ninnu ni kunta ko ninnu minnu ni janfanw don an yɛrɛ ka jamana denjugu dɔw minnu kɛn bɛ ka arabu nafolo minɛ n'olu ka dɛmɛ b'a ko kɔrɔ ni ala sɔnna ma dan bɛ ko bɛɛ la wa an b'a jigiya k'a fɔ a ko setɔ don a dan na hali ko mɛn ta tɛ ni ala jɛna n'a ye bi donba in na n'o ye mawuludu ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hamiw bɛɛ dilan ala ka jurumuw yafa an bɛ diinɛ min dɔn o ye silamɛya diinɛ in de ye n'an bɛ k'o waleya nka anw tɛ an yɛrɛ fusaya diinɛ si mɔgɔ ye parce que diinɛ fɛn o fɛn bɛ dugukolo kan a bɛɛ bɔra dani masa de yɔrɔ la wa dani masa ma maa si bila k'i ka taa ni maa ye alijinɛ kɔnɔ walima i ka taa ni maa ye jahanama kɔnɔ anw b'an yɛrɛ ye silamɛya min na o ye silamɛya min ye a yɛrɛ dɔn ka maa wɛrɛ dɔn o ye silamɛya min ye a yɛrɛ bonya ka maa wɛrɛ bonya o ye silamɛya min n'o ye hinɛ ni kanu ani ɲɔgɔnminɛ kofɔ min tɛ fitinɛ ye donc an y'a kanu an ka lamɔw de kɔnɔ wa ni ala sɔnna an bɛ fatu o silamɛya hakika de kan wa anw tɛ a dɔn ko diinɛ wɛrɛ bɛ se ka ye dugukolo kan min bɛ sigi jolibɔn kan min bɛ sigi maaw kɔnɔyali kan min bɛ sigi fitinɛ wuli ni fitinɛ kumafɔ kan ko o diinɛ ko o bɔra ala yɔrɔ la o tɛ anw ka danganiya ye inshallah an bɛ foli di bɛɛ ma merci. Ok Ɲang an b'i fo o b'an bila an bɛ tɛmɛ ni an ka babu ye directement Ɲang kunu an kɔni an bɛɛ y'a ye bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ani faransɛw ka kunnafonidi sira dɔw kan k'a yira k'a fɔ ko Mali armée k'a wulilen don ko k'i kun da Kidal kan ko convoi belebele don dɔw yɛrɛ ko convoi in k'a bɛ tali kɛ mɔbiliden 119 la dɔw ko k'a ka ca n'o ye dɔw fana ko k'a t'o bɔ ko mais k'a bɛ 100 bɔ Ɲang i bɛ mun de kalama convoi ko in na. Effectivement mɔgɔw bɛ convoi ko kuma fɔ waati min o y'a sɔrɔ convoi bɛ sira yɛrɛ camancɛ la ka ban parce que combat bɔra su dugukila Gao et puis convoi kelen yɛrɛ fana tɛ donc minnu bɔra Gao et puis dɔw bɔra sira wɛrɛ fɛ min tɛ Gao ville ka Kidal sira ta convoi in bɛ taa Anefis de parce que Kidal base kan ka segin Mali ma décembre mais déjà Aguelhok ni Tessalit ni ne ma fili jate la nin kalo in tile 7 o basew kan ka segin armée Mali ma MINUSMA kan ka taa ka bɔ yen o kɔrɔ MINUSMA tɔw bɛna to Kidal ville u ka yɔrɔ min bɛ yen en attendant que u ka yen fana bila décembre o kɔnɔna la Kidal terroristew yadi ni Algabas ninnu ni mɔgɔw b'u wele ko SEMA u ye u kalenkan de don ko armée Mali tɛ don Aguelhok ani Tessalit
Aguelhok ye symbole ba de Mali crise na parce que aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ rébellion in a wulila Aguelhok u y'an ka sɔrɔdasi 100 ni kɔ da k'u kantigɛ donc tamasiyɛn ba de don signification ba bɛ min na o Aguelhok in kɔfɛ u y'an ka jamana ta k'a da lɛfɛ kan a kɛra jigilatigɛ ba de ye an faso ma bi bi in na transition nalen ye jamana juru minnu kun sirilen bɛ an na ka juru foni i mana kɛ politiki kɔnɔ cogo cogo jamana marabaga minnu bɛ yen bi i ka kan k'o ɲuman waleɲuman dɔn olu jɛɲɔgɔnw de fagara Aguelhok, Kidal, Tessalit, Tombouctou, Gao. Situation ni a cogoya la bi ala ye jamana marali kalifa don olu de la mɔnɛ min donna an na ni se kun t'an y'a don n'an bɛɛ kasira ɲɛji la Aguelhok ni an ka sɔrɔdasi dɔw dusukolo fɛ faso kanu fɛ u k'u bi sa u tɛ boli le capitaine Sekou Traoré a n'a ka cɛdenw ala ka hinɛ u la mais ko Mali fo saya ala an fu fa fu u ka cɛfarinya an b'a maana lakale u wa ni ala sɔnna ma o Aguelhok kelen an bɛ monument dilan ka dédier u la o ye min kɛ faso ye gardiw ni brevet gardi yɛrɛ ka devise don gardi tɛ boli les gardes ne se rendent pas a t'a yɛrɛ di jugu ma a tɛ boli gardi a bɛ sa de opération kɔnɔna la bi an ka cɛdenw wililen bɛ de Algabas ninnu ye kalekan min di ko anw tɛ don Tessalit k'anw tɛ don Aguelhok kɔnɔna la colonel Sadio ko ale fana y'a kale Mali armée bɛ don Tessalit Mali armée bɛ don Aguelhok Mali armée bɛ don Kidal kɔnɔna la Assimi ye yamaru min di olu ma yamaru fila tɛ nin kelen de don je pense que kunu ni mɔgɔ min ye Malik Diaw ka kuma lamɛn a fana segira nin kuma kelen de kan bi maliyɛn bɛɛ k'i hakilina tigɛ ninnu ye fɛn dɔw de kɛ déjà anw ka convoi sɔrɔ fitiri wagati ninnu o y'a sɔrɔ an ka mɔgɔw bɛ Tarkint drogue tun bɛ jigin yɔrɔ min Mali nord la ATT clé avion na ni rebelle ni Akmi ninnu tun b'a lajigin ka décharger air cocaïne a jiginna yen de ka dɛsɛ ka wuli u ye drogue bɔ a kɔnɔ ka jigin o Tarkint armée tɛmɛna yen fɛ kunungu la u y'a essayer k'u bɛ convoi in k'u b'u ɲɛsin convoi in ma u nana ye k'a fɔ yɛrɛfagasuya don u tununna circulation na le convoi a progressé n bɛ ka kuma i fɛ wagati min na sisan exactement n bɛ ka information sɔrɔ k'a fɔ ko u kɛn bɛ k'u kunda an ka convoi kan parce que an ka sɔrɔdasiw u nun turulen bɛ ANEFIS la déjà i n'a fɔ an bɛ ka information sɔrɔ cogo min mɔgɔ min bɛ o kɛlɛ ɲɛfɛ o ye colonel Hassan Fagaga Mali armée Mali ka colonel kɔrɔ dɔ don min tun y'an ka jamana janfa a ye wele bila Kidal sisan a bɛ ka Kidal jeunes ani a Aguelhok ni Tessalit jeunes bɛɛ wele k'u kana fara olu ka renfort la parce que ANEFIS c'est à 100 ou 110 km de Kidal armée tɛna taa Kidal ville kɔnɔ bi u bɛ n'u nɔngɔma ANEFIS de kɔnɔna la parce que les 7 MINUSMA bɛna bɔ Tessalit ni Aguelhok donc l'armée attend à ANEFIS olu ka MINUSMA ka bɔ pour que ka don Aguelhok ani ANEFIS donc o y'an kɛlen sa k'an jɔ k'an ɲɛsin ka Kidal ville lajɛ a bɛ marifa bila wa ou bien an b'a kɛ cogo di et ça nous permet ka patrouille kɛ ka taa jusqu'à 50 km de la ville de Kidal bi na Kidal ka ninnu fɛn fɛn somɔgɔw bɛ Mali la ani yɔrɔ o yɔrɔ a y'o ɲininka bɛɛ bɛ weleli la jatigɛ bolo ko an bɛ to Kidal wa ou bien an ka Algérie sira ta mɔgɔw ja wulilen bɛ mun na ko non ko surtout terroriste ninnu
k'u sirannen bɛ Wagner de ɲɛ ko Mali sɔrɔsiw ni ko Mali sɔrɔsiw peut-être ko adamadenya b'olu la mais k'u sirannen bɛ Irisiw de ɲɛ u yɛrɛ dɔnbaa jɔnjɔn minnu n'olu a n'u ka groupe WhatsApp parce que Wagner bɛ ka mɔgɔw kunkolo de tigɛ ka a da sirada la goudronda la walima k'a tigɛ k'a gulon yiri dɔ la donc il pense que ni Irisiw kɔni donna Kidal kɔnɔna la Bafa ni Kilicɛ de don donc an ko n ko olu ma foyi faamu aw de bɛ Irisi ko kuma la yɔrɔ u ye manipulation wɛrɛ kɛ o don na ko Burkina armée ni Niger armée k'olu fana donna Menaka fɛ k'u bɛna sira ta ka Kidal sira ta mais ni Burkina armée ni Niger armée nana bisimila u b'u ka territoire de kan siga t'a la parce que Burkina anw ye alliance de kɛ i ye kala kari ni jamana kelen kelenna fɛn fɛn na i kan b'an bɛɛ de ma donc an bɛ jɛ i la de n'an kan k'i kɛnɛ ɲimi walima an kan k'i tobi k'i dun de an b'o décision ta sisan mais pour le moment k'u k'u hakili sigi maa si tɛ kɛlɛ in kɔnɔ fɔlɔ ni armée Mali tɛ Niger bɛ sira la ka na Burkina bɛ sira la ka na mɔsiw ko an ma ko an ka kɛ Ala kama an ka dugu kelen réservé olu ye armée maa kelen ka n'i sen da ye a kɛɲɛ bɛ olu kɔnɔ Niger olu fana kalenkan don fɛn o fɛn ye Anderbukan ani olu ka frontière de Labezanga fanfɛla ye ko armée Mali kana na ka effort gaspiller quoi u ka yen to ye Niger force spéciale olu garde effectif min kan ka kɛ ye k'u ka effectif diriger yɔrɔ wɛrɛ la donc Mali ni Niger frontière in kɔni ko armée k'a kɛ Ala kama a ka a kɔtɔrɔma bɔ boli yɔrɔ tɛ yen bilen taa yɔrɔ kelen min b'u bolo Algérie o y'a ka frontière datugu peut-être fo n'u ye dayɛlɛ ɲɛmɔgɔ ninnu ka boli ka don n'a Ghana ani Mauritanie sinon u tɛ se ka taa Burkina o y'u taa yɔrɔ kɔrɔ ye u tɛ se ka taa Niger o kun y'u taa yɔrɔ kɔrɔ ye bi kɛnɛ koronna u bolo wagati min na u b'a la ko Lere etc donc armée bɔra sira wɛrɛ fɛ ka kun poyi u ka capitale kan ni o ye Kidal ye ni attaque minnu multipliera nin waati laban in n y'a fɔ aw ye yan n ko laɲini foyi tɛ pour que ka an yɔrɔ janya Kidal la siga t'a la i ye kuma in fɔ d'habitude u delilen bɛ min na n'i ye Mali kan 2-3 gosi maliyɛnw bɛ wuli ko ka fanga bɛ fanga bɛ na ko négociation mais u ɲɛ b'a la u ye nin bɛɛ attaque kɛ mais l'armée continue de progresser Ber fana u kun y'u kale nin cogo la k'olu tu dɔwɛrɛ dɔn hali ni Mali ma tila Ber ni Kidal fo ka diɲɛ wuli ko yen tɛ kɛ Mali sago ye Ber ye zone min ye trafic de drogue de tun don international même Mauritanie président tɛmɛnenw ka drogue business tɛmɛyɔrɔ de tun ye Ber ye kosɛbɛ ne de bɛ k'a f'i ye Mauritanie président dɔ tɛmɛna a ka drogue business tɛmɛyɔrɔ tun ye a denkɛ de tun chargelen b'a la ani terroriste ninnu n'o ye sema mɔgɔw o drogue wari o de bɛ kɛ ka guerre ni fɛn ninnu caman musakaw caman bɔ ani ka combattants recruter ka tila ka mɔgɔw corrompu an yɛrɛ ka jamanaden dɔw corrompu ni o nafolo ye k'u bila faso kɛlɛli la donc Ala y'a kɛ an ka colonel min tun bɛ Tombouctou kunna o fana ko aw y'aw ta fɔ armée Mali a bɛ don Ber k'a sigi ni min ye den ye i bɛ se ka na et Dieu merci armée nɔngɔnman bɛ Mali drapeau a bɛ ka flotter bi Ber kunna o colonel n'o ye Kone ye ale de filɛ nin ye Kati kunna bi ɔ u tɔ ye min ye sa Tessalit ni Aguelhok ko armée Mali tɛ dɔn Yad Agali ni a ka jɛɲɔgɔn Algabas u minnu wele ko Sema ko armée Mali k'an tɛ don Tessalit donc n bɛ ka information laban minnu sɔrɔ tout de suite o ye k'a fɔ ko u kɛlen bɛ k'u kunda an ka convoi kan donc ni Ala sɔnna ma ni min bɔra la a tɛna dogo maa si la c'est convoi min bɛ yen c'est tellement costaud que nous on est même fiers peut-être que nin combat in a bɛna kɛ sababu ye Kidal taga a bɛna décembre tɛna makɔnɔ bilen quoi parce que Aguelhok ni Tessalit kɔfɛ ni Ala sɔnna an bɛ taa an kun bɔ yɔrɔ min kan o ye Kidal ville ye inchallah. Ok, Abdou Niang an y'a ye k'a fɔ banbaci kɛwale maa dɔw bɛ an ka gouvernement ni CNT kɔnɔna la
an y'a ye k'a fɔ olu bɔra ka déclaration dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko min bɛ ka kɛ bibi na terrain kan ko olu sen t'a la bi u sen t'o la sini n'o bɛ tali kɛ banbati kɛ baga kɛ kɔrɔlen dɔw la parce que u kɛra ex rebelle ye olu y'a yira k'a fɔ ko min bɛ ka kɛ bi CSP fɛ k'olu t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ dɔw fana yɛrɛ démissionné na cɛman démissionné na tuguni ka bɔ CSP kɔnɔna la yara ɲang o b'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye semako ye est ce que a ko yɛrɛ a tɛ ka nɔgɔya wa. Oui, na déclaration min kɛra n'a sɔrɔ c'est parce que tubabuw ni Kidal terroriste ninnu ka bɛnkan kun ye ko u k'a fɔ ko armée Mali bɛna taa siyaw de faga Kidal kɔnɔna la. Bon ala y'a kɛ o siya o communauté minnu bɛ Kidal région na olu de farala ɲɔgɔn kan. SEMA yɛrɛ ka représentant minnu bɛ gouvernement na olu b'o cɛ la. N'o ye ministre Moussa Aga Atayere. Bon dɔw b'a la ko 2012 k'ale de ye Azawad ko fɔ France 24 kan. A y'olu bɛɛ to yen nafa t'o la. O tɛmɛna ka ban. Bi a bɛ ka baara kɛ jamana ye. A b'a yɛrɛ ye malidenya la. A filɛ nin ye ka déclaration min kɛ déclaration ye magosa min ye Kidal terroriste ninnu ma. An si ka kuma to o ɲɔgɔn magosa kɛ Kidal SEMA ninnu kan. Parce que nin ye u ka dalilu banna quoi. Foyi tɛna sɔrɔ u da bilen. Tubabuw bɛna prétexte min utiliser ko an bɛna Kidalikaw dɛmɛ armée Mali bɛna t'u fa. Nin y'o kuma de kɛlen dajilen ye quoi. Parce que Sherifu Imiradu Kidal majorité olu de ye. Dɔw ye Touareg kulu dɔw ye. Idnanu Chamanamasu nin bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka nin déclaration kɛ. Donc kɛlɛ min filɛ nin ye Kidal terroriste ninnu bolo olu t'u yɛrɛ y'a la u b'u yɛrɛ ye malidenya de la bɛɛ ni basigi ni hɛrɛ sabatili kɛnɛya kɔnɔ o de y'olu fɛla ye. Kuma banna o. D'accord. Kuma banna. Ayiwa ɲang halisa an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali ye an y'a ye k'a fɔ an ka politicien dɔw bɛ ka laɲini jusqu'à présent ko an ka cessez-le-feu kɛ ani maa nin ye i hakilina ye mun ye cessez-le-feu ko in fana la. Bon vraiment ni e ka ɲininkali tɛ ne tɛ n da don o politicien ninnu ka kuma yɛrɛ la. Parce que adamaden e faso taara k'a da bɔgɔ la ka i ka jamanadenw fa k'i ka sɔrɔsiw fa cogo sugu bɛɛ la. Bi an kɛlen ka se sɔrɔ n'an bɛ ka ninnu tɔn da e kan bɛ ko k'o baara jɔ ça veut dire min tun bɛ ka kɛ anw na o de tun ye e fɛla ye. Malien hakɛ min tun bɛ ka balo Mali crise in na wallahi n'i y'a kuma bɛɛ ɲɛfɔ bi mɔgɔw bɛ taa dɔw ka du ci. Bi an bɛ 14h la bilahi 15h tɛ se n'u ma ni jama ma taa dɔw ka du ci. Malien hakɛ min bɛ ka tiɲɛni minnu bɛ ka balo nin tiɲɛni senfɛ minnu bɛ taji feere a terrorisiw ma minnu bɛ balo ta ka feere u ma u bɛ drogue wari dila parti minnu ma pour que u ka jamana ɲagami à chaque fois que ni pression bɛ y'an ka Kidal kunna olu ka jamana ɲagami ka jamanadenw hakili tiɲɛ kumaw fɔ communication kɛbaga hakɛ min ni kibaruya jugu jɛnsɛnni ka jamanadenw hakili tiɲɛ n'olu bɛ ka o wari minɛ ce n'est même pas petit. Diinɛ kunda an t'an da don o la c'est hakili dɔɔni bɛ maa o maa la o bɛɛ ɲɛ b'a la ko min bɛ sen na donc mɔgɔ minnu anw ka jamana sen de kun minɛn bɛ a bosonbaw bɛ k'a boson tubabuw politiki mɔgɔ diinɛ mɔgɔ kunda ka taa se a terroriste ni a kirikara tɔw ma ni janfa min ni faso tun b'a kɔnɔ maliden hakɛ min sen bɛ na ala de b'a da dɔn donc à chaque fois ni jamana ko a bɛ jɔsen dɔ sɔrɔ i b'o mɔgɔw de wililen u ye droit de l'homme mɔgɔw wili kuntan kuma an y'a ba ci ka bɔ olu la fo k'olu danga k'u y'u makun bateau min n'a gosira musow ni denmisɛnw k'u faga a kɛlɛ jumɛn mankan mɛn ko enquête ka kɛ ou bien ko sanction mais c'est-à-dire c'est malheureux mais ni ala sɔnna ma nin bɛɛ bɛ ban o ni ala anw bɛ ne anw ni minnu bɛ ɲɔgɔn na fɔlɔ aw k'i kɛ pewu jamana in minnu tun ɲɛna ko jamana bɛ to jugu sagoya sira kan ko an bɛ to ni lebu minɛn kɔnɔ u bɛna faamuya o i bɛ ka ye min fɔ n'u ye ngwara da la ko minnu bɛ ka tasuma mɛnɛ Mali centre ni nord la k'a bɛɛ bɛ Bamakɔ yan
Ibeka mais k'u sigi a kan justice t'u to ye u ɲɛna ko benin k'a ko banna ni ala sɔnna ma an bɛ tila jamana libérali la u bɛɛ k'u sigi ta bɛɛ k'i sigi ta kan wallahi u bɛɛ k'u sigi a kan maa o maa ye jamana sen minɛ a bosonbaw k'a boson i sigi a kan kunun tɛmɛna denbaya hakɛ min jigi karila denmuso hakɛ min kɛra filiya ye an ka maa hakɛ min fagara du jigi kelenw musow minɛ k'u violer u denw ɲɛna u cɛ ɲɛna u ka kabila ɲɛna n'a fɔra ko dɛmɛba wɛrɛ t'o la fo an ka jamana den dɔw an cɛla yan secteur tila bɛɛ kɔnɔna la an k'an sigi k'a lajɛ u y'u ta kɛ ni ala sɔnna ma an bɛ jamana bɛ bɔ bolo la après an bɛna tɔ fɔ ɲɔgɔn ye. D'accord, Abdou Niang, an y'a ye k'a fɔ kunu an ka Diriba ɲɛmaa u ka kunnafonidila plutôt ale bɔra ka kunnafoni kɛ ani journalistes a ye kuma caman fɔ ko an k'an farati kɛrɛnkɛrɛnnenya ma désinformation min bɛ tali kɛ information kɔrɔlenw na u b'u ta k'olu bila bɔlɔlɔsira ni fɛn o fɛn k'a essayer ka population ja wuli k'a b'a ɲini kunnafonidila bɛɛ fɛ ni mɔgɔ bɛ yen nɔ k'e de mago bɛ kunnafoni na k'i ka wuli ka s'u ma k'a b'a d'u ma o dɔ bɛ tali kɛ an ye avion dɔ binnen ye avion in a kun binnen don stade kɔnɔna la Segu u y'o yira k'a fɔ ko o kɛra donna attaque la voilà sɔgɔmada in na yɛrɛ fɛnɛ an ye mobili dɔ fɛnɛ ye o yɔrɔ dɔ jeninen don o kɛra depuis 2021 kɔnɔna la o san 2 ye bi ye o y'a yira k'a fɔ ko o fɛnɛ kɛra sɔgɔmada in na yala mɔgɔ min ka baarada ye nin fɛn ye i bɛ mun de sɔrɔ k'a fɔ cɛ ka kuma in kɔfɛ. Non, c'est-à-dire n bɛ Diripa ɲɛmɔgɔ fo fɔlɔ colonel Suleiman Danbele Diripa ka an ye critique minnu kɛ a yɛrɛ ye ne n'a ɲɔgɔn ye o kɔfɛ a ko tout ce qu'on dit c'est la vérité mais gɛlɛya bɛ sɔrɔsiya ma nɔgɔ surtout kunnafoni di sɔrɔsiw ka baara taabolo kan fɛn min ma nɔgɔ ko mais an k'an kɛ pewu tiɲɛ yɛrɛ la Diripa yɛrɛ ka conférence ka ne wasa ko vraiment an y'a effet yɛrɛ fana ye population kan o kɛra i ye conférence min fɔ kunun ta ye o kɛra o ye parce que vraiment an ye critique minnu kɛ u ye leçon t'a la puis u ye effort kɛ fɛn dɔw bɛ yen an ka jamana depuis Moribo Kile armée conception ninnu hali bi an ka jamana sinsin b'o de kan ka taa datugu ten non l'armée c'est la grande muette u t'an b'u bugu o de kan k'a fɔ ko diɲɛ dun évolué la guerre tɛ marifa ye bilen kibaruya a ka jugu ka tɛmɛ avion de chasse kan a ka jugu ka tɛmɛ char kan information ni ala de cɛ kibaruya jugu bɛ fa don armée kuturu la a bɛ boli ka se to a ye c'est pas bon hein kibaruya jugu bɛ jamana armée jigi kari k'u lasiran mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ min tɛ s'u la u bɛ k'u labu ka char t'u bolo ka boli beretigi ɲɛ mankutu jugu de b'a kɛ Serge Daniel ka baara de kun ye nin ani RFI 2012 an ka sɔrɔsiw la les rebelles Touareg lourdement armés ils sont à tel nombre de kilomètres, ils s'emparent de telle ville. L'armée craque. Face à la malingre armée malienne, mal formée, mal équipée, des qualificatifs comme ça. Surasi do ni wele ne ka vidéo là-bas en kɔfɛ. Wallahi ko ni attaque kɛra ni ne ma bɔ ka kuma ko hakili tɛ sigi. An surasiw caman ka bɔ Mali yɔrɔ caman ko ni ne ma kuma u hakili tɛ sigi. Donc ça c'est très important. Imagine moi ne civil ne be kuma ne da de. Mais imagine attaquer mankutu bi min da sɔrɔsi kɛ u moral kan. Pour ka hakili ka sigi fo ka kunnafondila de lamɛn. Siga t'a la. Tu t'imagines que kuma fanga ka bon ka tɛmɛ bombe kan, kuma fanga ka bon ka tɛmɛ avion de chasse kan. Moi, j'étais soulagé. Et puis, dire pas qu'aux conférences, il y a kuma chama ou c'est grave quand. Gao quand attaquer la chose, mais il y a fort un monti fait que peut-être aller à ma songa yoro do fo. Ni kuba yoro do fo, j'enfant do de kera. Ni kuba do fo a main. Ibi sera sous era bla. Ou bita juru sarake quoi. Kuma bête fort. Guerre kono. Donc, on apprend à se taire. Communication, man, surtout, ni guerre de Bissena. C'est très, très dangereux. Moi, dans la ligne, il manque tout, c'est que Hali Tcheni. Tcheni qui est inima. Donc, dire pas en bolo,
nin communication kɔfɛ minnu bɛ kibaruya jugu di la DIRPA man ka da o ma ni ne de chef d'état-major ye ni ala cɛ ne ti ministre de la défense ma kɔnɔ n tɛ président ka ordre ma cɛ o cɛ ye armée lagosi cɛ o cɛ i ye kibaruya jugu di armée kan ou bien i y'a yira ko armée tɛ se fɛn na ni ala de cɛ ne b'i minɛ yɔrɔ bɛɛ k'i kun gana k'i bila ka taa front ni ala de cɛ ne ti hali président ma kɔnɔ o sisan Burkina yɛrɛ consigne nana o instruction de si le président n'est pas d'accord a ka wuli ka bɔ état-major la ni ala de cɛ moi chef d'état-major ni i tilenna k'a sɔrɔ i ma taa front na ne ti halala ye billahi i bɛ taa sɔgɔsɔgɔ c'est à dire que jamana jugu tɛ yen min bɛ nin mɔgɔ minnu bɛ yen ka taa video kirikara an b'a ɲini justice fɛ déjà u bɛ baara la u ye dɔ ta a tɛgɛ ma déjà bi ale kɔni ale bɛ wo dingɛ min kɔnɔ a kungo b'a yɛrɛ bolo hinɛ den kelen ni ala de cɛ hali ne jeli ni ne y'i sɔrɔ nin fɛn sugu la ne b'i dénoncer ka taa video jugu ta k'a jɛnsɛn jamana armée kan kisɛ cilen sɔrɔsiw la ko o jugu b'o min ta guerre informationnelle aspect dɔ de don a bɛ fɔ ko opération psychologique n'i y'a ta k'a jɛnsɛn a video gansan a bi peuple ni armée bɛɛ de jigi kari a bɛ k'aw ɲɛna ko c'est fini jamana ko ban volonté min b'i la a b'a kari volonté de b'a to adamaden bi avancer video ninnu publier kun ye ka video dɔ kɛ dɔrɔn scène sugu dɔ min mɔgɔ choqué a kun y'o de pourtant jamana yɔrɔ si tɛ yen ninnu sera ka min minɛ armée la mais n'i y'a lajɛ u ye en si peu de temps maliyɛn min bɛ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan u ye fa don bɛɛ la n'a video ye an ka jamana den dɔw de saralen bɛ fana u dɛmɛni na nin kibaruya jugu jɛnsɛnni an b'a ɲini justice fɛ u ka vigilance bonya numéro minnu b'a baara kɛ n'a capture bɛ kɛ ka d'u ma u k'a teliya joona a tigiw k'u ta u tɛgɛ ma a si tɛ yen min fa i bɛ marifa ci a la k'a b'a video ta k'a partager a si tɛ yen ko min dɔgɔkɛ wala kɔrɔkɛ k'i bɛ marifa ci o la k'a b'a video ta k'a partager mais u b'a kɛ tɔw la pourquoi sɔrɔdasi minnu bɛ ka sa anw kama anw minnu bɛ lafiya la an ka famille kɔnɔ olu bɛ ka kɛlɛ min kɛ u tɛ ka ɲininkali kɛ ko est-ce que nin population ni fanga ka di wa nin population tɛ fanga fɛ wa est-ce que sɔrɔdasi bɛ k'o ɲininkali kɛ aw ka baara kɔnɔ u ka jamana bɛɛ de lakana min bɛ fanga fɛ min tɛ fanga fɛ u bɛ ka nin bɛɛ de lakana n'a fɔra ko jugu bɛ an kan an yɛrɛ ka jamana den dɔw de bɛ k'olu dɛmɛ jamana lagosili la o video tali la k'o jɛnsɛn a video dɔw a y'a ye tellement que a dɔw nkalon bonyana France 24 yɛrɛ nana tellement que yɛlɛko don quoi depuis Boko Haram ka video dɔw olu talen bɛ ko o bɛn leere attaque ma u t'an bɛ image dɔw ta fana minnu bɛ san 3 bɔ k'o fana ta k'o don a la ko nin kɛra Jura nin kɛra yan etc. France 24 yɛrɛ tun bɛ ka tellement que a nkalon bonyana olu minnu y'a média propagande ye olu yɛrɛ maloyara tellement que a nkalon dama tɛmɛna olu ye hɔrɔnya dɔɔni sɔrɔ k'a yira ka vraiment ça c'est exagéré ni tiɲɛ tɛ kelen mais an ka jamana den dɔw de cɛsirilen bɛ o mɔgɔw dɛmɛni na o baara la e bɛ hinɛ o mɔgɔ sugu la k'i balima don k'i jeli don ni kuranɛ cɛ ne de woloden ne y'a sɔrɔ nin na bilahi ne de b'a ta tɛgɛ ma ka taa di fanga ma ni kuranɛ cɛ wallahi ne woloden ni ne y'a minɛ a bɛ ka jamana armée video publier jamana ni kuranɛ de cɛ ne de bolo b'a minɛ ka taa di fanga ma parce que jamana a tɛ tɛmɛ nin kan quoi mais ɲanga dɔw bɛ yen nɔ u tɛ Mali kɔnɔ est ce que o fana tɛna ni gɛlɛya kow la wa n bɛ min f'i ye maa o maa ɲɛna ko n tɛ jamana ne tɛ importance kɛ o dɔw la parce que n t'a dɔn ne yɛrɛ t'a hali a dɔn u bɛ ka min fɔ mais mɔgɔw de kɛ bɛ ka mɔgɔw de bɛ ka kuma o mɔgɔ façon kan c'est à dire anw kan bɛ minnu ni olu faso hami b'u la minnu ni olu b'u to yan k'a yira k'a fɔ nin ma ɲi nin jɛngɛnna a bɛ dilan cogo min k'o ɲɛfɔ anw bɛ kuma olu ta de kan mais tɔ ninnu an tɛ kuma olu kan mais déjà an bɛ min fɔ
mɔgɔw bɛɛ k'a dɔn ko i bɛ min kɛ armée la i bɛ min kɛ i ka jamana la o tɛ régime ko ye n'a y'i ja san 20 kɛ kɔ kan don min n'i donna i bɛna bɔ a kalama ko l'armée ne pardonne pas l'État ne pardonne pas quel que soit mɔgɔ min bɛ fanga la i ye min kɛ armée la ani jamana la hali ni président 100 de nana o kɔfɛ bilahi do jamana kɔnɔ i bɛna faamu. D'accord, Abdou Niang an ka babu a bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ la mais a tɔ tora question kelen min ye an b'o poser kun an bɛ sɔrɔ ka Musa ou question wɛrɛ b'e bolo. Niang an bɔra k'an ka ministre de la défense ka laseli dɔw lamɛn ORTM sanfɛla la a y'a yira k'a fɔ ko attaque min bɛ ka kɛ nin wagati in na ko u bɛ ka bɛɛ lajɛlen jateminɛ parce que olu kun y'a laɲini ko MINUSMA ka taa ko o ko in kɔnɔna la ko caman b'a kɔnɔ ko mais k'a bɛ min fɔ maliyɛnw ye ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi k'u ka armée soutenir k'u ka da armée la k'u ka kunnafoni jɛlen ta ka di armée ma ko ni Ala sɔnna ma ko sɔɔni ko u yɛrɛ bɛna kow faamuya n t'a dɔn ni i yɛrɛ y'a ka kuma in lamɛn i bɛ se ka commentaire jumɛn k'a kan an ka babu kuncɛ n'o ye. A y'a fɔ cogo min dɔrɔn ministre de la défense Assimi ye conseil min d'a ma a b'o de kan wa kalenkan don dimi min donna Mali la 2012 an b'a dimi bɔ Assane Fakaka a ka message filɛ nin ye jigilatigɛ message colonne min donna Kidal Anefis u b'a dɔn k'a fɔ nin y'u ka ko bannen ye ko a b'a ɲini Kidal jeune bɛɛ fɛ ko kana fara olu kan ça veut dire que mɔgɔ tɛ yen. C'est vrai. Avion y'u ka maa hakɛ min faga ni Ala de cɛ a kɛlen bɛ mankan min ye Kidal ne b'a kalama a audio bɛ ne kunna yan wallahi Allah sema maaw la sema mɔgɔ avion in bɛ su hakɛ min donna Kidal nin wagati in na c'est pas petit a kɛlen bɛ mais est ce que e bɛ Kidalikaw ye k'u bɛ ka communiquer a kan mais population tɛ se ka kuma kɛnɛ ma parce que u b'u faga ko jama ka bɔ ko n'olu ye nin kɛlɛ in sebaya sɔrɔ k'u bɛ lafiya nka ko hali n'u ma gagné ko Mali tɛ lafiya bilen donc u yɛrɛ b'a dɔn u perdu la c'est vrai an bɛna territoire bɛɛ minɛ a tɔ bɛ kɛ attentat ni terroriste u t'o dogo la quoi voilà tout. ok Abdou Niang an ka bi ta an b'a bila yan ma san wulila an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn merci beaucoup merci bien.